kalata ko in yɛrɛ a ka kɛ pour que an k'an ta n'an bila dɔn mais mankan min b'a kɔnɔna la mɔgɔ tɛ ala delilo la i y'a faamu parce que gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan tɔɔrɔya bɛ mɔgɔw kan mɔgɔninfinw dusu kasilen don ka se degré ma sisan fɔlɔ u k'a essayer ka solution sɔrɔ o la ka sɔrɔ ka taa kalafili la o de tun ka di ne yɛrɛ ne kɔni hakilila ye min ye élection bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ fo ka taa fɔ a bɛ se ka kɛ mais maliyɛnw de bɛ kɔrɔtɔ parce que fugula kelen n'i k'i b'a don mɔgɔ fila kun na fugula kelen n'i ma dɔ ma ɲɔgɔn kɔnɔ na n'a ko a b'a don ɲɔgɔn kun na don kelen ni dɔ ma kunkolo ma tigɛ a bɛ kɛ tɔɔrɔ ye dɔ ma ne kɔni hakilila ye min ye élection bɛ se ka kɛ président b'a ka baara la a b'a ka baara la a b'a ka baara la mɔgɔw k'a to yen k'a ka baara kɛ diɲɛ ko ye waati waati de ye a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ de bon o kɔni ye ne ka hakilila de ye ka baara ne hakili la an ka basigi jateminɛ fɔlɔ ni basigi sabatira élection ka kɛ ani jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ élection bɛ se ka kɛ donc peut-être a bɛ sɔrɔ ka dalilu b'o bolo mais ne kɔni bolo ne yɛrɛ ka miiriya ne ni n ka denmisɛnninya miiriya vraiment ne b'a fɛ an k'a sursoi hali n'u b'a fɛngɛ hali n'a kɛra kalo kelen kalo fila ɲɔgɔn na o de ni ɲɔgɔn cɛ. wa ne bɛ min ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ kɛlɛ ni muguci ni foyi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɔgɔn faga n'an m'an segin kɔfɛ a t'an taa ɲɛfɛ an ka bɛn an ka mugu ni kisɛ in bila an k'an sigi k'a fɔ an bɛ kɛlɛ an bɛ ja min ka ɲi an b'o ta vraiment maliyɛn bɛ k'o bila a kunna an de bɛɛ bɛ fa kelen ba kelen ne ye jeli de ye i b'a sɔrɔ ne ɲɔgɔn jeli caman bɛ yen fulaw bɛ yen olu fana ɲɔgɔn caman bɛ yen hɔrɔnw bɛ an fɛ an ka fɛn na société la division de bɛ yen bɛɛ n'i ka ethnie don donc an bɛɛ kelen an bɛɛ bɔra adama ni hawa de la donc an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ne bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ kɛlɛ t'a dilan ni kɛlɛ tun b'a dilan musa bɔra yen maa min sara an y'a ye ayiwa nin fana ala k'an kisi o ɲɔgɔnna ma jamana in kɔnɔ maliyɛn bɛɛ ka dugawu kɛ sunkaloba in barika la n'an ka mɔgɔkɔrɔw su ni walijubaw su barika mali mɔgɔ ɲuman su bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bi sunkalo in barika ya rabi ala k'an dɛmɛ k'an kisi balaw ma. élection in ne ɲɛ t'a kɛbaliya la ko min na k'a tɛ se ka kɛ ka sababuya kɛ 2013 élection yɛrɛ kɛra o situation tun ka jugu ni bi ta ye o y'a sɔrɔ jamana tilalen don fila ye mali kuma tun tɛ yen wagati mais élection senna ka kɛ mɔgɔw sɔnna résultat ma minnu ma gagné olu yɛrɛ sɔnna ko a ko min sigira k'u gagné wala la miiri la bi n'a fɔra ko o tigilamɔgɔw ko k'u bɛ élection organiser problème t'o kɔni na o ye alhamdulilayi de a ka jɛ ka kɛ dɔrɔn ni min gagné o ka sigi ni kɔrɔlen de bɛ continuer ou bien ni kura wɛrɛ de bɛ na n'an ka hɛrɛ bɛ min bolo ni min gagné tiɲɛnijɛ la o ka to yen dɔrɔn basi kɔni t'a la ne ka jate la. bon ne bolo élection bɛ se ka kɛ ni ɲɛmaaw jɔr'u jɔyɔrɔ la a bɛ se ka kɛ parce que mankan bɛ mali kɔnɔ c'est vrai bon surtout moti mara yɛrɛ kɔnɔna na donc gɛlɛyaba de bɛ yen bon filaw ni donsow cɛ bon filaw ni kadɔw fana cɛ tuguni mais n'u sera k'u u jɔyɔrɔ la ko la donc peut-être a bɛ se ka kɛ mais n'u ma se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la dɔrɔn a kɛ man di o kɔnɔna na parce que a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ fan dɔ fɛ donc a tɛ kɛ fan dɔ fɛ bon n'olu kɛra c'est-à-dire janfa kɛra kow la parce que a fɔra ko mali di donc ni vote bɛ kɛ vote kan ka kɛ kabini Kayi fo ka taa bila Kidali la mais n'a fɔra ko ka bɔ Kayi ka taa se Segu Sikaso Kulikoro a banna bon a cogoya ka gɛlɛn dɔɔnin.